sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna ni sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Seinabu Cero. Sɔgɔmada foli k'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu bɛ k'an lamɛn nin waati in na. A y'aw bisimila aw ka bi jumadon Desanburu kalo tile 22 sanba filɛ ni 23 tabalen kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni bakuruba minnu b'an bolokɔrɔ bi donya in na o de ninnu ye. Kunun kunnafoni sɛbɛn dɔ kɔnɔna na minisiri min ka baaraw ɲɛsinen don Mali jamana ale ni kɔkanko ɲɛnabɔli ma Abdoulaye Diop ale ye wele bila Algérie lasigiden min bɛ Mali kɔnɔ o ma ni an ko a ma ko ambassadeur walasa a kana ɲɛfɔli kɛ ka kɛ ni wulikajɔw ye minnu b'a la ka lawaleya u ka jamana ɲɛmaaw fɛ minnu yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka u ni Mali cɛ jɛɲɔgɔnya bɔrɔntɔ ka kɛ ni o weleli in jaabi ye fɛn min ye Mali fana lasigiden min bɛ Algérie ale fana welela u ka minisiriso la minisiriso min ka baaraw ɲɛsinen don Algérie jamana ni kɔkanko ɲɛnabɔli ma i n'a fɔ diɲɛ seleke naani kɔnɔna na fɛn min ye Noël seliw ye olu fana b'a la ka labɛn Bamako sɔni an bɛ taa Bamako kɔnɔ walasa k'a dɔn ni Noël seli b'a la ka labɛn cogo minnu na ye Kongo jamana kan kunu alamisadon fɛn min ye kalataw ye olu walera yen nɔ kokura kalata so minnu bɛ ni an ko ma ko bureau a yirala k'a fɔ ko arabadon olu caman ma dayɛlɛ min yɛrɛ kɛra sababu ye kalatalaw olu kana se ka se o yɔrɔ ninnu na o waleya in kɛra dusumakasaba ye fanga sina fanfɛ ninnu de ye bakurunbaw ye kunnafoniya wɛrɛw bina fara minnu kan ni ka bɛɛ lajɛlen walawalaw ye sanga 30 kɔnɔ bi jumadon Desanburu kalo tile 22 sanba 2023 ni o ye tabale tako 103 ye aw ni sɔgɔma kokura a y'aw bisimila Kunun kunnafoni sɛbɛn dɔ kɔnɔna na Mali jamana minisiri min ka baaraw ɲɛsinen don jamana ale ni kɔkanko ɲɛnabɔli koɲɛw ma Abdoulaye Diop ale ye wele bila Algérie lasigiden min bɛ Mali kɔnɔ ni an ko a ma ko ambassadeur o ma walasa a kana ɲɛfɔli kɛ ka kɛ ni wulikajɔw ye minnu b'a la ka waleya u ka jamana ɲɛmaaw fɛ n'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka u ni Mali jamana cɛ jɛɲɔgɔnyaw bɔrɔntɔ an bɛna segin ka Mariam Kuyate ka fasiri lamɛn ko ɲɛ kan min yɛrɛ lasera kunun Mali kura kunnafoni kɛnɛ la Abdoulaye Diop minisiri min bɛ Mali ani jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnabɔ ale kɔni kɛlen kɔ ka wele bila kunu Algérie lasigiden ma min bɛ Mali kɔnɔ a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ a y'a yirala k'a fɔ ko Algérie jamana bɛ ka waleya ni kɛwale dɔw kɛ ka ɲɛsin Mali jamana ma ko Mali faamaw kɔni fɛla tɛ ni waleya ninnu ye ko sabula kabini nin dɔgɔkun daminɛ na ko Algérie faamaw bɛ ka wele bila maaw ma maa minnu bɛ ka ɲini ka dankari furancɛla tɛmɛ fanga na ani kulu marifatigi minnu y'u borona bila bɛnkan sɛbɛn na ni bi olu ni banbagaci maaw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo Mali kɛlɛli kama ko nin ye waleyaw ye min bɛ se ka fiɲɛba don Mali ani Algérie ka jɛɲɔgɔnya ani bolodiɲɔgɔnya hukumu kɔnɔ o siratigɛ la a ko a bɛ kangali gɛlɛn da Mali Algérie lasigiden ye a ka o lase a ka jamana faamaw ma teriya sira ani baraɲɔgɔnya min bɛ ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ k'u ka o siraw taama ko nka min ye ka to ka wele bila maaw ma Mali faamaw ni minnu tɛ ɲɔgɔn kan fɔ Mali kunkanko la ko o kɔni tɛna jɛ ni o waleyaw ye minisiri Abdoulaye Diop ale ka fɔ la ni laselikɛla fɛ kunun u ka kunnafoni di sɛbɛn kɔnɔ Mariam Kuyate ka laseli don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la ka kɛ ni o wele in jaabi ye fɛn min ye Mali jamana lasigiden min fana bɛ Algérie ale fana welela u ka minisiriso fɛ minisiriso min ka baara ɲɛsinen don Algérie jamana ale ni kɔkanko ɲɛnabɔli ma Kajatu Tarawele Algérie kɔkanko kotigi Amad Atafa seginna ka Mali lasigiden Mahamad Amadou Maïga ye ne sinsili ye k'a fɔ ko Algérie ka dɛmɛ minnu ye tariku kɔnɔfɛnw ye bɛn ladilaniw ani lakana basigiliw kan Mali ye sigira fɛn kumaba 3 de kan minnu minanw da ma jɛngɛ fiyewu Algérie bolo kunnafoni gafe ka laseliw la o fɛn kumaba dɔw a ka fɔla ye Algérie ka sirili Mali ka yɛrɛmahɔrɔnyaw nɛ a ka keliyaw lakodɔnniw na ne kanabilali siraw ye yaasa ka bɛn garanti di Mali ma ani ka
ka tuguli kɛ k'a sɔrɔ danfarama kɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛla la. Arabadon na Algérie ka lasigiden tun welelen don Mali kɔkanko kotigiso la. Jalakili dalen don Algérie kan Mali fɛ k'u ye burudamɛ bamanciw bisimila k'a sɔrɔ u ma fɛn fɔ Mali fanga ye. Algérie lasigiden welekun de tun ye o ye yaasa ka fuguri bɔ dabada la ka kɛɲɛ ni Algérie ka o waleyaw ye ne u bɛ ka sinsi bɛn ladilaninw kan ne ka dankari kɛ teriya siraw la u ni Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛla la Mali furuba fanga ka laseliw la kunnafoni siraw fɛ. Jaabili la Algérie kɔkanko kotigiso ye a fɔ ko décembre kalo tɛmɛnen tile 13 la ko Algérie tun ye wele bila laseli kɛ bataki siraw fɛ bɛn kuma kun sigira minnu ni ɲɔgɔn cɛla la k'u ka wulikajɔ kɛ k'u ka taabolo kura ta ka kɛɲɛ ni bɛnkan sɛbɛn nin min ladilanna Algérie jamana kan. Alger a yira k'a fɔ ko kulu minnu ye u bolonɔ bila o bɛnkan sɛbɛn ninnu la ɲɛmɔgɔw ka bisimilali olu fɛ kɔsada in na kɛra o hukumu kɔnɔna la. ATAF seginna ka wele bila Mali furuba fanga ma k'u ka fara Algérie kan ka baara min n'u a dabɔra ka se a kunna yaasa ka ninkura don bolonɔ bilala bɛn gafe min na Algérie san 2015 waati la. Laseli min bɛna mɛn aw fɛ nin bɔra Colonel Mariam Sagara yɔrɔ uti kalo tile 11 san 2022 la. Colonel Mariam Sagara ye sɔrdasiw ka kuma lase soba n'o ye DIRPA ye o ɲɛma dankan ye. Aw bɛ sɔrɔsiw dɛmɛ ni mun ye? A ma fɔ ka taa marifa ta, a ma fɔ ka dɔwɛrɛ kɛ. Aw bɛ sɔrɔsiw dɛmɛ ni kunnafoni di de. I bɛ mɔgɔ i bara a tigi bɛ bɔrɔ t'a la don o don k'a don aw ka du kɔnɔ. Mun bɛ bɔrɔ kɔnɔ aw t'o dɔn aw sigilen don k'aw ba kun fo ni tiɲɛni kɛra don min na ko ja nin kun ye terroriste de yan'aw ka kɛ mun na aw t'a ɲɛfɔ fɛn fɛn filɛ nin ye k'a fɔ ko u bɛ terrorisme ni fɛn kɛ an dɔw de don maliyɛnw de don an joli de don an bɛ se ka kuma u fɛ fɛnɛ sensibilisation na aw bɛ ka nin min kɛ nin taabolo tɛ a y'a dabila an ka na an ka jɛ ka Mali jɔ ɲɔgɔn fɛ n'an sera k'o kɛ ka caman bɔ a la sisan aw yɛrɛ b'a dɔn caman bɛ bɔ kɛlɛ la. Nin tun ye Colonel Mariam Sagara ka laseli ye ka bɔ DIRPA la n'o ye Mali sɔrdasiw ka kuma lase soba ye. Tile damadɔ ka kɔn Noël seliw ɲɛ Mariam Kuyate ale wulila ka taama boloda Bamako walasa k'a dɔn ni seli b'a la ka labɛn cogo min na an k'a lamɛn. Noël n'o ye an balima chrétienw ka seli ɲɛnamayali don ye n'o yɛrɛ bɛ matigi Yesu ale ka bankeli ko fɔ ni waati in na Bamako i b'a dɔn ko bɛ senna sabula baarakɛyɔrɔ dɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la bangi dɔw dumuni feereyɔrɔbaw fo ka taa se foroba dalajɛyɔrɔw ma i bɛ fɔlɔ ka fɛn min ye ka caya o de ye Noël yiribolo yɛlɛmaw ye Père Noël o jaw fo ka taa se a maɲɔgɔnɔ wɛrɛw ma o siratigɛ la an y'an senfa ka se chrétien du dɔ kɔnɔ Madame Dambele Nema Munkoro ale y'an bisimila a ka denbaya kɔnɔ Noël labɛn dumuniw ale ye o sanni dɔw kɛ ka ban ne yɛrɛ ka so tuma dɔw la an bɛ se ka fɛn dilan an bɛ foyo kɛ tuma dɔw la komi ni barama ka bɔ ni jama fana ka ca tuma dɔw la an bɛ zamɛ kɛ tuma dɔw la i n'a fɔ dumuni misɛnnin ninnu o bɛɛ bɛ k'a kɔrɔ ani ka nisɔndiya ani sigida mɔgɔ ninnu an bɛ nisɔndiya ɲɔgɔn fɛ hali ka sɔrɔ misirimaw de don u bɛ jɛ an fɛ an bɛ nisɔndiya an bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ sufɛla fɛ i n'a fɔ Noël yɛrɛ veille don ni an taara église la ni ala ka kuma dira anw ma ka ban ayiwa ni misiki b'a la ayiwa ni o waati fana tɛmɛna ka ban bɛɛ bɛ wuli ka na so. Fan wɛrɛ fɛ Madame Diallo Nema ale ka labɛnw kɔni daminɛna a bɛ waati bɔ a bɛ dɔgɔkun 2 ɲɔgɔnna bɔ sisan nɔ a bɛ Noël labɛn na finikow asogokow an y'olu labɛn kɛ labɛn daminɛ a mɛnna kunkolodigiw bɛ sen na an fɛ senɲɛgɛnw bɛ sen na an fɛ fɛn caman sanni bɛ an bolo hali bi an bɛ labɛn kan sɔni a don cɛ. Sugu sirabakanaw i bɛ denmisɛnw ka tulonkɛfɛnw de ye ka caya bebedeni b'o la malifani b'o la ani tulonkɛfɛn nasuya caman Joël Tera an y'an senfa ka se ale ka denbaya la Lafiyabugu Tera o de jafariyala ka kuma an ka kuma bara la. Ko papa y'a sɔrɔ dima an tɔtɔ sukori papa y'a sɔrɔ dima mɔbili. A tɔgɔ i ka tulonkɛfɛn tɔ. I bɛ nin diga bɛ minɛ kurusɛni mɛnɛna. A mɛnɛna. Ka kɛɲɛ ni jamana lahalaya ye ni waati in na Pasteur Pierre Dabo ale y'a yira k'a fɔ ko décembre kalo tile 24 su ka taa bila a tile 25 su la ko u bɛna kalan caman kɛ jamana ka basigi okumu kɔnɔ. An bɛna ala wele kosɛbɛ o nasira fɛ fanga di maliyɛnw ma hali bi ka fanga di an ka armée ma ka hakili ɲuman di an ka ɲɛmɔgɔw ma
u ka se ka ayiwa kalata nataw k'olu ɲɛnabɔ ka ɲɛ walisa an ka jamana a ka hɔrɔnya pepewu. Mariam Kuyate ka laseli don ka bɔ Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnin di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako, Mali la. Kongo jamana kan kalataw olu waleyara kokura kunu alamisadon kalataso caman be ni an ko ma ko biro olu ma dayɛlɛ arabadon min yɛrɛ kɛra sababu ye ka fanga sina dusuma kasa. An be segin kokura ka John Lyndon lamɛn min ni ale yɛrɛ VOA Afrika ciden kɛrɛnkɛrɛnnen ye Kinshasa, Kongo. A ye ɲɛfɔli caman kɛ kunu olu la minnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen be lase Modibo Dambele fɛ. Denis Kadima ni ale Kongo jamana ka kalatan labɛnso cakɛda o ɲɛmɔgɔ ye ale yɛrɛ de ye laseli kɛ jamana ka jabarani na ko kalafili yɔrɔ minnu ma se ka dayɛlɛ bɛna u ka kalafili alamisadon a ka kuma la a ma piripiri latigɛ kɛ kalafili yɔrɔ minnu ni olu bɛna bila ni lahala in kɔnɔna la a dɔnnen don k'a fɔ seni ɲɛmɔgɔ ale ka kuma la ko Kongo jamana 170 olu kɔni sera ka kala ta arabadon laseli minnu tɛmɛna seni ni ale ye cakɛda ye mun janbɛ kalata labɛnli kɔɲa la ale tun y'a fɔ k'a fɔ ko kalata yɔrɔ minnu ma dayɛlɛ joonɛ fɔ ka taa se R11 ma i n'a fɔ sariya b'a fɔ cogoya min na yaasa kalatala bɛɛ ka se ka kalata i b'a fɔ sariya b'a fɔ cogoya min na laseli dɔ mun kɛra ɲɔgɔn fɛ cɛbɔ 5 ni Martin Fayulu ani Dr Denis Mukwege olu ye weleweleda kɛ Kongo jamanadenw ye ani seni ani fanga ani duniya jamanaw yaasa ko kalataw ka se ka labɛn wagati wɛrɛ la ko mun ye jamana ɲɛmɔgɔ kalata ye Felix Tshisekedi ni ale ye san 60 ni ale ye sisan jamana ɲɛmɔgɔ ye ni a bɛ fanga ɲinila kura ye tuguni sarati filanan na a ɲɛma a fadema mɔgɔ 18 o de be yen jaabiw kɔni makɔnɔnen don desanburu kalo tile 31 san 2023. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadu wa alihi wa sallam. Sheikh Usman Madana Haidara Kando ka wele da maliden bɛɛ ani diɲɛ bɛɛ fɛn min bɛ se ka diɲɛ lafiya bi ani k'an lafiya an ka duw kɔnɔ n'an ka sigidaw la bɛn de don. Mana an ka lajɛ ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka yafa ɲɔgɔn ma fɛn minnu tɛmɛna ka Ala wele fɛn minnu bɛna Ala k'o hɛrɛ di an ma ani an kɔ bɛɛ lajɛlen ma. Fɛn o fɛn bɛ diɲɛ dilan bi bɛn de don. Ala ka bɛn sabati, Ala k'an bɛɛ bila sira ɲuman kan. Ala kira bonya kama sɔli ala rasul. Ka kɛɲɛ ni Algérie jamana lasigiden weleli ye Mali furancɛ fanga ɲɛmaaw fɛ Kadiatu Tarawele ale ni Isa Jawara masalala min ni ale yɛrɛ politiki kow ale ni fɛɛrɛ siraw dɔn b'a lajɛ ye ni laseli min kɛra Malikura kunnafoni kɛnɛ kan ka tɛmɛ an k'a lamɛn. Algérie ni Mali ka jɛ de bi ye ka daminɛ a bɛ fɔ waati min na k'u bɛɛ ka décolonisation nka fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ yen bi ni kɛrɛnkɛrɛnna n'o sɔrɔlen don maliyɛn dɔw ka banbagaciya la ka da Mali kɔrɔnfɛn fan fɛ o fɔɲɔgɔnkɔ in depuis a ka daminɛ ka bɔ min kɛra Modibo tile la ka taa min kɛra Musa tile la n'o bangena ni accord de Tamaracet n'o signena ni bolonɔ bilala la san 1991 ka na ni pacte national 92 ni flamme de paix ni bɛɛ lajɛlen fo kana se accord de Misita la ka ni a bɔra accord de Ouaga la ka na ni min bɛ senna sisan a bɛɛ lajɛlen seere kira Algérie de donc a bɛɛ kira ale de ɲɛna a bɛɛ lajɛlen copie bɛ Algérie bolo nka ni waati ta danfara bɛ ani fɔlɔ ta cɛ sabula ni accord ninnu ni bɛnkan sɛbɛn ninnu fɛn fɛn tun kelen don a bɛɛ tun kelen marifa tun bɛ da ni bɛnkan ni kumakan ye nka ni waati in na an b'a ye banbagaciw tun tɛgɛma dalen don dugu min na kɔrɔnfɛn fan fɛ n'o tun kelen don i n'a fɔ ka duguba ye kɛrɛnkɛrɛnya Kidal Mali armée sina k'o sɔrɔ ni fanga de ye a ma sɔrɔ ni foka bɛn o sɔrɔla ni fanga ye a bɛ ko caman de yɛlɛma u ni ɲɔgɔn cɛ. Jawara i ko sa ko a bɛ ko caman yɛlɛma u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ se ka na ni mun yɛlɛmali ye Algérie ani Mali ni ɲɔgɔn cɛla la Kidal minɛli ko in. Bɛnkan sɛbɛn min tun bɛ a bɛ fɔ min ma ko accord d'Alger a lawaleyali bɛna kɛ baara ye
sabula ni accord d'Alger tun kɛra sababu ye ka Kidali ta ka di Mali ma o tun bɛ se ka ko caman nɔgɔya mais ni a kɛra ko marifa mankan de kɛra sababu ye ka Kidali lasegin Mali ma ɲɛ t'a la Mali bi i sigi sɛbɛn kunna cogo min na a kan ka o la Mali ni Algérie de ka sigi ka kuma tuguni o ko kɔnɔjɛya ɲɔgɔn ye min bɛ bɛɛ k'i ta fɔ ka da tabali kan Mali ka fɔ kɛrɛnkɛrɛnya la n tun sɔnnen bɛ ka ni accord signé sabula waati la ne tun bɛ tan wa n tun y'a signé n tun ye tɛgɛnɔ bila la ka hakilima da k'an jigi sɛnbɛ ka kɛ nin de ye ni nata ma fa fo ka kɛ a kɛra cogo wɛrɛ la o tuma na ne ka laɲini ye min ye hali ni bɛnkan sɛbɛn i don a sɛbɛnden dɔ b'a jira k'a fɔ ko a bɛ se ka yɛlɛma a bɛ se ka fali kura ye donc ne ka laɲini ye min ye min tun fɔlen don komi yɔrɔ caman minɛna ka ban yɔrɔ caman bolo filɛ ka bɔ bolo la ka ban ka libéré an ka segin ka o yɔrɔ ninnu an ka dɔw tɛrɛmɛ minnu tun b'a kɔnɔ ne bolo yɛlɛma minnu bɛ se ka y'a la accord tɛrɛmɛli ko kuma bɛ se ka y'a la i n'a fɔ ni bɛnkan sɛbɛn accord ye a dabilali k'a fɔ ko an ka kura wɛrɛ labɛn ou bien ka kɛ tuguni ko accord yɛrɛ ti kɛ bilen mais coopération ka kɛ Mali ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ Algérie ka se minnu tun ye banbagaci a bɛ se k'u lafaamuya cogo di na a yɛrɛ bɛ se k'u wele cogo min o bɛ se ka kɛ ni Mali ka yamaruya ye donc ne bolo ka nin ko in ka bɛɛ nɔgɔya a kɛcogoya ka ca a bɛ dépend jamana fila ninnu mana bɛn ni min na. Ayiwa ɲininkali to min ye yɔrɔ min ye Algérie tun ye ko caman kɛ fɛn min ye bɛnkan sɛbɛn ni o lawaleyali ye kɛlɛ tun bɛ minnu ni ɲɔgɔn cɛla la olu bɛɛ kun donna la ka tɛgɛnɔ bila kɛ a la a sera yɔrɔ janna bon a ka nin yɛlɛma in sisan ka girin ka wuli k'i jɔ k'a fɔ sisan a bɛ kuma dɔw fɔ minnu tɛ ka kɛ Mali jamana mɔgɔw ka hunanfani ko ye e yɛrɛ bolo sa kɔlɔlɔ jumɛn de bɛ se ka sɔrɔ o la o taabolo la. Kɔlɔlɔ min bɛ se ka na o la o de ye ka gɛlɛya nati jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ n tun bɛ ka o de ɲɛfɔ ta sabula n y'a ye Abdoulaye Diop min ye Mali diplomasi ɲɛmɔgɔ ye n'a ye Algérie ambassadeur wele ta an b'a fɔ ma diplomasi kunda k'a fɔ ko nin ye étape fɔlɔ de c'est à dire nin ye sira fɔlɔ talen ni a ko ma dabila a bɛ na ni mun ye a bɛ na ni min ye ambassadeur d'Algérie a bɛ se ka gɛn ka bɔ Mali dugukolo la ni fɛn ma bɔ o la o kɔfɛ a bɛ na ni min ye c'est à dire ko jamana fila u tɛna kuma ɲɔgɔnya de façon officielle kɛnɛkanko la donc a bɛ se ka na ni gɛlɛya ninnu ye donc nin y'a gɛlɛya kun fɔlɔ de daminɛnen ye tan nka ni gɛlɛya kun fɔlɔ le min ye ka ambassadeur wele k'a fɔ a ye k'a fɔ nin ma bɛn ma sigi ka taa ci fɔ i ka ɲɛma ye nin ye min ye nin b'a jira ko Mali b'a fɛ ani Algérie ka sigi ka kuma a ko in na de kosɛbɛ nin ye min faamu o de ye sinon Mali tun bɛ se ka ni étape fɔlɔ k'i pan kunna ka si ka ambassadeur d'Algérie k'a fɔ a ye dɔrɔn bɔn k'i bɛ ka minɛnw ta ka taa waati min na aw ni maa ninnu bɛ ɲɔgɔn ye dabila sabula o de tɛ ka bɛn Mali ma. Solution jumɛn bɛ se ka sɔrɔ a la min bɛ se ka kɛ jamana fila ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka hunanfan ye. O ye a bɛ fɔ min ma ko geste d'apaisement sabula Mali de ye protestation kɛ k'a jira k'a fɔ ko dɔ ma da la donc sisan o ko ma bɛn o ci bilala ka taa di Algérie la mɔgɔw de ma maintenant olu kan ka min kɛ sisan ne bolo u bɛ se ka fɛn fila bɛ u bɛ se ka min kɛ fo saba a fɔlɔ ye juma ye u bɛ se ka communiqué publier pour que ka hakilasigi di Mali ma k'a fɔ ko ayi nin ma kɛ nin de kama donc Algérie gouvernement bɛ se ka communiqué officiel publier min bɛ se ka kɛ sababu ye ka Mali dusu da dɔɔnin walima a bɛ se ka geste wɛrɛ poser i n'a fɔ ka ɲɛsin banbagaci ninnu dɔw ma k'a f'u ye ko bon nin waati na Algérie n'u ka ɲɔgɔn ye a sɔnsɔrɔlen don fɔlɔ a sabanan bɛ se ka kɛ min ye o ye jamana ni ɲɔgɔn cɛ siraw bɛ yen min tɛ lawaleya a tout cas mɔgɔ tɛ bɔ min kalama o ye ka ɲɔgɔn wele i n'a fɔ renseignement fila ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ ministre bɛ se ka ɲɔgɔn wele k'a fɔ ko jamana fila kumana ɲɔgɔn ye o fɔ ko ye juma ye o ye pour que jamana kɔnɔden ninnu fan fila bɛɛ lajɛlen na bɛɛ ka se k'i dusu ma da ka tugu ɲɛmɔgɔ fana kɔ et puis u ka ɲɛmɔgɔ faamu ɲɛ bɛ min natɔ la fo ni Mali ni Algérie ka sigi ka kuma. Kabini tarata don Laginɛ sifinaka minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Senegal jamana ma olu ye musaka fara ɲɔgɔn ka caman kɛ walasa ka se ka dɛmɛ don maaw ma tajisoba min jenina Laginɛ o kɔlɔlɔ sera maa minnu ma n'a kɛra sababu ye ka maa 18 faga fo ka taa se maa 200 olu banani ma. Laginɛ sifinakaw ka nin waleya in kɔkɔrɔma donna Laginɛ jamana ka lasigidenso fɛ Dakar ni an ko a ma ko ambassade. Nama Jarabe ɲɛfɔli kɛ a ka nin fasirin kɔnɔ ka bɔ Dakar. Décembre kalo tile 18 tɛmɛnen taji mara yɔrɔ min ni tasuma y'a minɛ kalimu kin kɔnɔ Konakiri ye Laginɛ jamanaden caman dusu kasi Senegali faba la bawo Laginɛ ka 18 de bonena u nin na jate min bɔra taratadon marabagaw fɛ mɔgɔ 212 jogina u bɛ dɔgɔtɔrɔso la nga olu cɛla mɔgɔ 127 bilara kɛnɛyatigiw fɛ u taru kaso an bɛ waati min
mɔgɔ 85 de bɛ kɛnɛyasow la n'u bɛ ka furakɛ. O kama Laginɛ sifinw ka jɛkulu Senegali n'a bɛ wele Bureau des jeunes guinéens résidents au Sénégal ye nafolo ɲini baara dɔ daminɛ kabini tarata don walasa u fana ka Laginɛ marabagaw dɛmɛ kasaratɔw dumuni ko u furakɛli ni u siyɔrɔkow la. Ni hakilina in nana cogo min na Muhamudu Sise b'a ɲɛfɔ Laginɛnka don sifinw ka jɛkulu kuma lasela dɔ. L'initiative est venue de la jeunesse. Ni hakilina in bɔra sifinw de la. O kɔfɛ ɲɛmaa dira Abdurahman Ba ma. Kunnafonidila don a fana ye sifin ye. Wa o kɔfɛ hakilina in lasera Laginɛkaw ka tɔnba ma Senegali jamana kan. Ka tila ka kunnafoni lase Laginɛ lasigidenso ma. Wa ambassade ale b'a kalama ka ban. An y'a jira k'a fɔ ko an ka nafolo ɲini k'an bɛna o baara kɛ tile 3 kɔnɔ. O la a daminɛna tarata don wa a kunbɛ cɛ sibiri walima kari don. Jusqu'à la fin de la semaine, le samedi au dimanche. Ni nafolo ɲinini ɲɛmaya bɛ Abdurahman Ba de bolo kunnafonidila don a fana bɛ Laginɛ sifinw ka jɛkulu in kɔnɔ k'u ka laɲini ɲasinen bɛ diɲɛ mɔgɔw bɛɛ de ma walasa ka Laginɛ marabagaw dɛmɛ. L'idée nous est venue de lancer une campagne. Nafolo ɲini hakilina Guinée kasaratɔw dɛmɛli kama a kun de ye ka Laginɛkaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan Senegali ani baɲumankɛlaw diɲɛ fan bɛɛ walasa an balimakɛw ni an balimamusow Laginɛ n'u tɔɔrɔlen don ni waati in na mugu pɛrɛn in kosɔn k'u dɛmɛ. Ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye ni kɛwale jugu ka kɛ Laginɛ. Gravissime, c'est une première, c'est grave. A ko dumuni ko ni siyɔrɔko gɛlɛya bɛ caman na Konakiri kabini taji mara yɔrɔ in pɛrɛnna ka yɔrɔ caman jɛni. Donc, alors on nous parle au moins. O la an bɛ waati min na Guinée ka kɛmɛ walima bayirika sunɔgɔyɔrɔ t'u bolo wa fan t'u bolo ka dumuni kɛ. O la an bɛ ka nin ŋaniya in waleya bawo an b'a dɔn k'a fɔ ko Guinée marajɛkulu dɔrɔn tɛ se ka nin kasaratɔw bɛɛ mago ɲa. O kama Senegal jamana na ni n teriw ka dɛmɛ ye an ye nin nafolo ɲinini daminɛ walasa ka dɔɔni sɔrɔ ka di u ma. Afin de réunir ce que nous pourrons et leur apporter cela. Fɛɛrɛ minnu sigira sen kan nafolo ɲinini in kama ani hakɛ min sɔrɔla kabini Laginɛ sifinw ye baara in daminɛ Mahamudu Sise bɛ dɔ fɔ o kan. Au moment où je vous parle, on a an bɛ waati mun na an sera ka nafolo mun fara ɲɔgɔn kan kabini a daminɛ fo sisan o jate tigitigi kɔni t'an bolo fɔlɔ nka telefɔni sira kɔni bɛ yen sa mun sira fɛ maaw b'a la ka nafolo di wa an bɛ ka nafolo minnu sɔrɔ olu b'a daminɛ 10,000, 15,000, 50,000 fo 60,000 ɲɔgɔnnaw ma wa a baara bɛ senna sigidaw la i n'a fɔ Medina, Cawrɔ, Castor ani kin kɔnɔ Laginɛkaw kɔni olu ka ca yɔrɔ min na kosɛbɛ sifinw yɛrɛ olu de b'a la ka nin nafolo ɲini in kɛ. Sont volontaires pour faire justement cette collecte là. Laginɛ kabini kalo min taji mara yɔrɔ in pɛrɛnna ni tasuma ye yɔrɔ caman jeni o sen fɛ Senegali marabagaw fana ye Laginɛ marabagaw dɛmɛ ni furakɛlaw ni tasuma fagalaw ye. Jamana caman fana ye dɛmɛ kɛ i n'a fɔ Mali. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara. Siaka Traoré bɛna ɲɛfɔli kɛ farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniyaw la. Siaka. An bɛ taa fɔlɔ Burkina Fasokaw fɛ yen ka kuma halisa a forobatɔn équipe nationale ko don a degeli karamɔgɔ Hubert Velud ye sirantolantana mɔgɔ 27 sugandi minnu bɛ na u niyɔrɔ ta CAN Côte d'Ivoire kɛnɛ kan san wɛrɛ 2024 janvier kalo ani février kalo la yɛlɛmɛliba ma don sirantolantanaw na minnu sugandira. Kader Traoré, VOA lasigiden Ouagadougou, Burkina Faso. Il y a 4 gardiens dans la liste et qu'il y a donc par conséquent 23 joueurs de champ. Burkina Faso ka senatlontan kuluba etalon olu ka degeli karamɔgɔ Hubert Velud ale kɔni a ye laseli kɛ min kɔnɔ a ye senatlontanla 27 sugandi minnu ka ɲi ka taa u yɛrɛ labɛn Abu Dhabi Émirats Arabes Unis jamana na ani ka tila ka o senfa ka se Côte d'Ivoire jamana na yaasa ka se ka taa tari kɛ Coupe d'Afrique san 2023 natara. Ni senatlontanla ninnu cɛman minnu bɛɛ tun bɛ to ka wele kɔsa tɛmɛnnu na olugu bɛɛ bɛ yen i n'a fɔ Youssoufou Dayo, Edmond Tapsoba, Hervé Kofi, Bertrand Traoré min yɛrɛ tun jogira ale fɛnɛ bɛ kɛnɛ kan nka Frank Lassina Traoré min bɛ tani kɛ Ukraine jamana na Shakhtar Donetsk la ale ma wele sabula a ka jogili ma ban fɔlɔ. Hubert Velud ɲɛfɔli kɛ mun de kosɔn ale n'a ka senatlontanlaw bɛ taara Abu Dhabi jamana kan ka taa o yɛrɛ labɛn. D'abord l'isolement, le calme, un environnement propice à la concentration. Anw bɛ taara Abu Dhabi jamana kɔnɔ yaasa ka se ka taa yɔrɔ sumani ani lafiya le sɔrɔ
o tɛmɛnin kɔ an bɛna se ka teriya senatulon tan kɛ ni jamana wɛrɛ dɔw ye o yɔrɔ la. Contre d'autres équipes, ça simplifie beaucoup les choses. O ko nin yɛrɛ senkɔrɔ Burkina Faso bɛna teriya senatulon tan kɛ ni jamana fila ye. A fɔlɔ o bɛna kɛ janvier kalo tile 5, a filanan o bɛna kɛ janvier kalo tile 10 ni République démocratique du Congo ye. O kɔfɛ janvier kalo tile 11 olu bɛna sen fa ka sɔkɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ. Nin tun ye Kadɛ Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso. Anw yɛrɛw fɛ yan Bamakɔ, Sumala Kulubali kɛra Mali forobatɔn U20 junior ko don olu dege karamɔgɔ ye. Hakilina jiginna Sumala Kulubali de tun ye Mali forobatɔn U17 degeli karamɔgɔ ye minnu ye jɔyɔrɔ sabanan sɔrɔ Coupe du Monde U17 kɛnɛ kan Indonésie kaw fɛ yen novembre kalo tɛmɛnen ani décembre kalo in na. VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ, Siaka Traoré kala seli don. Waati sera ka maliden dɔw lamɛn Hamina ni jɔrɔnɔko min mana kɛ u la jango an bɛ waati min na i ko sisan. Barakɛbaga cɛ na muso ne ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye aw ni ce aw ni baraji kunnafoniya ɲuman sɛnsɛnli na ka di anw ma ka anw bɛɛ lajɛlen to an sigiyɔrɔ la an b'aw fo o la dantɛ foli min na aw balimakɛ ni aw denkɛ de don Baba Sidibe Abidjan Côte d'Ivoire jamana kan a ka di ne ye Mali denw ka bɔ an baara ka Ala wele kɛ gindo ni an ka sokɔnɔnaw na cogo min na an ka bɔ kɛnɛ kan k'a kɛ Ala deli ni an damakasi yɛrɛ ye ka ɲɛsin an ka faso denw ma ka ɲɛsin an ka jamanadenw yɛrɛ ma an ka lajɛ an k'an dusukun kɛ kelen ye an k'an ka jamana kɔsegi kana basigi kɔnɔna na an ka jamana in kɔsegi kana basigi kɔnɔna na n'o tɛ a gɛlɛyara dɛ a gɛlɛyara ne bɛ miiri k'a fɔ waati dɔ tɛmɛna ya ko dɔ y'a sen da kɔrɔna kan maliɲɛnw bɔra hali minnu yɛrɛ tun tɛ hali silamɛw ye maliɲɛnw bɔra kɔnɔ kulu taabolo ko tun tara politiki ko tun tara an bɛɛ lajɛlen bɔra ni k'an damakasi n'an bɔra ni k'o ɲɔgɔnna damakasi fana kɛ jari ko in na fiyewu a bɛna nɔnbale bila ko in na Ala deli ye tiɲɛ ye gindo ni bangena o ye tiɲɛ ye mɛ n'an farala ɲɔgɔn kan kɛnɛ kan publiquement k'a kɛ tan o fana o bɛna nɔnbale ɲɛ a ko in na. Assalamu alaikum Mamadu Touré don ka bɔ Makɔnɔ Makɔnɔ bɛ Jaraba commune mara la ko n bɛ bɔ ka CEDEAO bɔla ka lajɛ min kɛ dimanche tɛmɛnin ko fana bɛ bɔ ka n ka hakilina di an ka président ɲumanw ma président ɲuman min sɔnna k'a kɛ an kɛ k'an yɛrɛ ye an kɛ kuma yɔrɔ bɛɛ ko Asimu n'a baarakɛɲɔgɔn tɔ bɛɛ lajɛlen farafinna kɔnɔ yan ani Burkina président ani Niger président bon CEDEAO bɔla ka yɔrɔ min kɛ CEDEAO t'a ɲini dɛ CEDEAO b'a fɛ k'a bila ɲɔgɔn na i y'a faamu voilà CEDEAO bɛ ka baara kɛ ni mɔgɔ wɛrɛ ka hakilina ye min tɛ farafinna ka hakilina ye donc CEDEAO mɔgɔ ye an bɔla a ye kalama a bɛ ka baara kɛ cogo min na an bɔla a ye kalama an b'a kalama k'a fɔ k'a tɛ k'an ka baara kɛ a bɛ ka mɔgɔ wɛrɛ min ka baara kɛ o nasɛrɛ ka baara ye donc an tɛ sɔn a ye taama a b'a fɛ k'an kungori k'an bila ɲɔgɔn na donc an n'o faamu. An sɔgɔma an tile VA Soba Fɛnwara mɔgɔw ne tɔgɔ ye Adamu Konate ka bɔ Mali la san Tɛnɛ mara la an kɔni fɛ yan bi an hamina ko ye min ye an bɛ kuma an ka Mali faamaw de fɛ Mali in bilama ɲɛmɔgɔ ko tan na tugun ɲɛmɔgɔ min b'an bolo o b'an bɔ ne b'a ɲini maliyɛn cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fɛ ɲɛmɔgɔ min b'an kunna an ka dugawu kɛ Ala k'a sɔn sigi ni kɛnɛya na wote ko kɔni an ka wote ko yɛrɛ de bɔ a la an ka tugu nin kɔ nin b'an ka jamana ta ɲɛfɛ nin kɔni nimisa an ka jamana kɔrɔ o de kun ne hakilila ye k'a fɔ maliyɛn cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen bi tilegɔ in na an bi bɛɛ wala mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fɔ a ka kunnafoni ɲumanw na su ni tile an bi k'a lamɛn vraiment a ka kunnafoniw ka di an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye kosɛbɛ ka daminɛ a ka ɲɛmɔgɔ la fɔ kana se a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ma an bɛɛ lajɛlen fo Adamu Konate ka bɔ san Mali la Tɛnɛ mara la. aw fana n'a y'a sɔrɔ cikan b'aw bolo ka lase a bɛ se k'olu bɛɛ lajɛlen ci an ka WhatsApp nɛgɛjuru sira mun na o de ye 001 20 24 30 47 16 nga aw kana ɲinɛ k'aw tɔgɔ n'aw sigiyɔrɔ fɔ fɔlɔ musow ale ni pogotigininw a ka d'an ye ka olu fana ka cikan lasɔrɔ an ka WhatsApp nɛgɛjuru sira la 01 20 24 30 47 16
nin bɛ dan sigi an ka bi dɔgɔkun laban tabalen kunnafoni kɛnɛ la min yɛrɛ kɔfɛ dɔgɔkun sɛgɛnnafiɲɛbɔw olu bɛna waleya. Dadi Balawe ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la bi kunnafoniyaw lasera aw ma ne Seinabu Cero yɛrɛ fɛ tɛnɛndon sɔgɔma ni waati kelen in na ni Ala sɔnna ma aw ni Mariam Kuyate bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ aw ka tile kunnafoniya kunfɔlɔw olu fɔli na sira la. Ɲano cɛ ne bɛ kan bɛ boloda ni aw ye aw ni ce aw ka kulomajɔ la. Dɔgɔkun sɛgɛnnafiɲɛbɔ kɛko ɲuman Ala k'o di aw ni anw bɛɛ lajɛlen ma.